actualité o bɛ wele cogo di an ka kan na. Californie jenina, Californie fan bɛɛ jenina. O ye mun ye? O bɛ wele cogo di? Waleya min kɛli n'a bɛ sen na ni a kuma bɛ mɔgɔw da kɔnɔ, n'a bɛ fɔ a ma tubabukan na ko actualité o bɛ wele cogo di an ka kan na. An ka foli bɛ an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ye. An b'a fɔ ko i ni sɛnɛ, n b'a fɔ cogo di ɲɛfɔli kɛnɛ kan. Bienvenue dans l'espace, comment dirais-je. Bi an bɛna kumaden min ɲɛfɔ aw ye, o de ye actualité an ka Mande forobakan na. N'a fɔra ko actualité, o bɛ fɔ cogo di an ka Mande forobakan na. An b'a fɔ actualité de ma ko kɛdɔ. Kɛdɔ kɔrɔ ye mun ye? Ko min ni a kɛli bɛ sen na n'a ma ban fɔlɔ, ni mɔgɔw b'a kow kan k'u ɲɛfɔ, a n'a a waleyaw kan k'u kɛ, a bɛ fɔ o de ma ko actualité, n'o ye kɛdɔ ye an ka kan na. Kɛdɔ, o kɔrɔ ko bɔ ma kɛ a kɛli kɔnɔ fɔlɔ. Bawo dɔ bɛ fɛn de kofɔ, fɛn kɔnɔna de kofɔ an ka Mande forobakan na, ko min bɛ sen na tuma min na, o kɛli o de bɛ wele ko kɛdɔ, n'o ye actualité. O la, ni nin kumaden diyara i ye, kana ɲina k'a kanu k'a lajɛnsɛn fan bɛɛ. Kana ɲina fana ka kumaden in labaara i ka ɲɛfɔliw kɔnɔ, bawo comment dirais-je, o ka bɔ i ka kuma la. N t'a dɔn n b'a fɔ cogo di. An bɛ k'a fɔ cogo ɲuman de f'i ye nin. An ka foli bi.